An balima Cherifla TV lajɛbagaw, n b'aw fo ni silamɛya ka foli ye, n'o ye Ala ka kisi n'a ka hinɛ n'a ka barika. An bɛ Alahu taala deli, Ala k'o kɛ ka an ni aw bɛɛ lajɛlen nabɔ. Aw bisimila aw ka jɛmukan mandi hukumu kɔnɔna la, n'o ye diinɛ baro ye. Diinɛ baro ye jɛmukan ye n'a bɛ wuli ka se an karamɔgɔw ma ani k'an karamɔgɔw bisimila walasa ka baro kɛ ni u ye diinɛ kunnafoniw na. Bi an kɛlen bɛ ka an balimakɛ ani an karamɔgɔw bisimila, n'o yɛrɛ ye diinɛ baro karamɔgɔkɛ, maa min tɛ dunan ye nin kɛnɛ in kan tuguni, wa dunan tɛ jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan, ka da a ka cɛsiri ni a ka wuli ka jɔ kan diinɛ jɛnsɛnli la, n'o ye Sheikh Alhassan Modibo Ba. Sheikh Hassan Modibo Ba, ni ale de bɛna jɛ ka bi diinɛ baro kɛ ɲɔgɔn fɛ. Nka yanni an ka don baro kɔnɔna la, an bɛ an karamɔgɔ bisimila. Sheikh, assalamu alaikum. Walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Sheikh Ousmane. Kɔri baasi t'i la? Alhamdulillah. Dakurunya fila foli k'an filɛbagaw ye yan'an ka don jɛmukan kɔnɔ. Alhamdulillah. نعم. أما فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد المصطفى وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. O kɔfɛ, ka Ala fo, ka Ala waleɲuman dɔn. Usman, ka a deli Ala fɛ, an bɛ waati minnu kɔnɔ, waati gɛlɛnw don, lajarabili wagatiw don, Ala k'a fɛgɛya an kan, jamana Ala k'a kolo suma. U ko dugubila ka fisa laadawuli ye. An ka foli ye, an b'a kɛrɛnkɛrɛntiya ka di Seyid Sherif Ousmane Madani Haidara, n'o ye an ɲɛ jɔyɔrɔ ye, au Conseil islamique présent, leader spirituel musulman fana présent, et puis an ka silamɛya ɲɛ jɔyɔrɔba. An bɛ Alahu taala deli, an nujuru minɛbaga, Ala ka an ɲɛ mɛn a la. A bɛ ka fɛn o fɛn fɔ an ye, a bɛ boli, a bɛ cɛsiri ni jija minnu na ka sira yira an na, an bɛ Alahu taala deli, Ala k'a k'a ye alijinɛ ye, ya rabbal alamin. Association ba min fana b'a kɔ, ka foli kɛ o kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye, n'o ye Ansar Dini ye, sanfɛ fo duguma, ka télé Cherifla cɛ a n'a muso bɛɛ lajɛlen fo, ka deli Ala fɛ, an bɛ waati kɛrɛnkɛrɛntiyalen minnu fana na, Ala k'an ka batuw minɛ, Ala k'an sutura, k'an laban ɲɛ, ka alijinɛ nɔgɔya ye. Cheikh Hassan, an yɛrɛ fana bɛ i fo k'i wale ɲuman dɔn i ka disponibilité la. Tuma o tuma n'an ka wele ser'i ma k'i to lahalaya o lahalaya la, i bɛna k'an ka welew jaabi. Cherifla ɲɛmaayaso fana bɛɛ bɛ o bonyamasegin kɛ ye. An bɛ fɛ ka walanda min kɛ bi, diinɛ min ni an b'a kɔnɔ, n'o ye silamɛya ye, an bɛ fɛ k'a dɔn silamɛya in yɛrɛ bakuruba la, silamɛya yɛrɛ ye diinɛ jumɛn ye, silamɛya yɛrɛ ye mun de ye Ala Imam Hassan? Alhamdulillah. Walanda min don, walanda sanuman don, parce que silamɛya, an bangena kɔnɔ. Silamɛya a bɛ san 100 yirikaw caman fo peut-être san 1000. A donna an ka ɲɛnamaya kɔnɔ, an ka ɲɛnamayaw kɛra kelen ye, anw tɛ diinɛ wɛrɛ dɔn an yɛrɛ la ni a tɛ. Donc ka nin ɲininkali sugu kɛ, ka nin thème sugu ta, a ka ɲi, surtout an bɛ bi min na. Silamɛya de ye diinɛ ye, diinɛ min ni a jiginna k'a di Alakira ma, sallallahu alaihi wasallam, ka kira kɛ a dafabaga ye, ka kira kɛ kira tɔw kuncɛbaga ye, hinɛ diinɛ, karama diinɛ, kotɔɲɔgɔntala diinɛ. N'i ye ale isilamu in jateminɛ, a wazinu ye ifaalu ye, a bɛ ko a bɛ bɔra, a bɔra salima de la. O kɔrɔ de, fɛn o fɛn, Raghibul Isfahani b'a fɔ an ɲɛna ko sin ni lamu ni min mana ɲɔgɔn sɔrɔ arabukan na yɔrɔ o yɔrɔ, a bɛ kisi ani magaya de fɔ. Sin ni lamu ni min ye ɲɔgɔn sɔrɔ fiqhu lugha la, diɲɛ kalima o kalima na arabukan na, a bɛ magaya ani yɛrɛdi ani bɛn ni sabati de fɔ. Silimu, musalama, salamu, nin bɛɛ ye kumadenw ye min bɛ kisi ani tanga de fɔ. Silamɛya yɛrɛ kabako don, c'est à dire silamɛya yɛrɛ kɔnɔ, k'a ta sanfɛ fa duguma, a baziw a n'a yɛrɛ laɲini bɛɛ ye ka na kisi de sabati dugukolo sanfɛ. I b'o dɔn suratul Bakara aya 30, 31 fo ka taa 35 la, Ala bɛ an fa Adama dali kuma fɔ yɔrɔ min, i b'a dɔn o kisa in kɔnɔ, n'o ye wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Yaasa ka adamaden da, a ye mɛlɛkɛw fara ɲɔgɔn kan ka assemblée générale kɛ, n bɛna n ka dafɛn da, dafɛn man di. O baro kɔnɔ, kabako don, kisa in bɛ koba de fɔ. O baro kɔnɔ, mɛlɛkɛw n'a ye ɲɔgɔn baro: a tajalu fiha man yufsidu fiha, i bɛna mɔgɔ bila dugukolo sanfɛ min bɛna tiɲɛni kɛ wa? A ko ne de b'a dɔn, aw t'a dɔn, inni a'lamu ma la ta'lamun. Donc adamaden dali, o kisa in yɛrɛ b'a yira la ko adamaden dali ani silamɛya minɛni, diinɛ minɛni, laɲini kelen min b'a la, o de ye ka na ni kisi ni basigi ye, la paix et la paisibilité. Donc silamɛya yɛrɛ ye paix de ye, silamɛya ye kisi de ye. Hali kumaden minnu b'a kɔnɔ, silamɛya lajɛ, n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ, an bɛ kumaden min fili ɲɔgɔn kan, ni silamɛw ye ɲɔgɔn sɔrɔ, a ka ca la Ala fɛ, foli wɛrɛw b'an bolo, ani sɔgɔma b'an bolo, janwali b'an bolo, ayiwa jamhiri b'an bolo, an kira jamu b'an bolo, mais an bɛ min fili ɲɔgɔn kan kosɛbɛ foli ɲuman na, o ye asalamu aleykum. Salamu kɔrɔ de ye kisi b'i ye. Ne Usumani kun bɔra n'i ye n ye, n tɛ s'i ma, n tɛ s'i den ma, n tɛ s'i muso ma, i ka nafolo n t'a tiɲɛ, n t'i fara mɔgɔ kan k'i kɔ tiɲɛ, n t'i kɔrɔfɔ i kɔfɛ, n t'i mankutu tiɲɛ. Salamu kɔrɔ y'o de ye. Salamu, o de la salamu bɛ kɛ waati bɛɛ, a bɛ kɛ sɔgɔma, a bɛ kɛ sufɛ, a bɛ kɛ wula fɛ. I ni silamɛ ɲɔgɔn bɛnna dɔrɔn k'a fɔ a ye, non, ne bi yan, i hakili sigi, n tɛ s'i ma, walahi n tɛ s'i muso ma, n tɛ s'i den ma, n tɛ s'i ka nafolo. Ka garantie, o ye garantie d'a ma. Garantie de di. Donc o salamu in de bɛ bɔ isilamu kɔnɔna na. Wa an bɛ Ala min yɛrɛ bato silamɛya kɔnɔ, Ala ko k'ale tɔgɔ dɔ 99 dɔ de fana ye kisi ye, asalamu salamul mu'minul muhayminul azizul jabbar. N'an bɛ don sali kɔnɔ, Ala ka bonya bɛ yira, mais n'an bɛ bɔ an bɛ mun fɔ? Asalamu aleykum. An kun bɛ sali kɔnɔ, ne tilala sali la, n tilala Ala batuli la, ni n ka Ala ye bɛ n'a bɛ baro la, mais n bɔtɔ a ko n ma ko n k'a f'i ye, e min filɛ n kɛrɛfɛ, n t'i tɔɲɔ, e min filɛ n kɛrɛfɛ, kisi, ne bɛ fɛɛrɛ bɛɛ de kɛ i ka kisi sɔrɔ, i ka tanga sɔrɔ. I b'a fɔ kinin fɛ cogo min, i b'a fɔ numan fɛ ten cogo. N'an tilala wiridiw fana na, an bɛ tila tuguni ka jumɛn kɛ? Allahumma innaka anta salam wa minka salam. Ala, e de ye kisi Ala ye, wa kisi bɛ bɔ e de yɔrɔ. Wa Ala, an bɛ kisi ko, silamɛ ka ko bɛɛ kisi ani tanga ye. Wa k'a fɔ de, kun belebeleba min bɛ silamɛya la, silamɛya yɛrɛ ka laɲini, i n'a fɔ Zamzami b'a fɔ an ye cogoya min na, a ka laɲini belebele de ye ka diɲɛ dilan an bolo ni kisi ni tanga ye. O diɲɛ in dilantɔ an bolo ni kisi ni tanga ye, an bɛ Ala sɔrɔ o de kɔnɔ, an bɛ alijinɛ sɔrɔ o kɔnɔ, an bɛ lafiya sɔrɔ o kɔnɔ, an bɛ sabati sɔrɔ, dusukun na lafiya bɛ sɔrɔ o de kɔnɔ. Donc kuma lasurunya na, silamɛya yɛrɛ fan bɛɛ ye kisi de ye. Silamɛya de bɛ, silamɛya min b'a f'i ɲɛna ko i ka nafolo a kɔlɔsi k'a tanga, e ta don dɛ, mais n'i y'a tiɲɛ i ni Ala bɛ bila ɲɔgɔn na. Silamɛya min b'a fɔ e ɲɛna ko limaniya martaba a 70 ni kɔ, n'i y'a kɛ bi hakɛ ye, adnaha imatatul adha ani tariq, c'est-à-dire yaasa i ka kɛ Ala mɔgɔ i kan ka limaniya sɔrɔ, mais ko limaniya jɔn ka limaniya dɔgɔyalen fitinin min kan ka sɔrɔ silamɛ bɛɛ la, o de ye ko n'a bɛ tɛmɛ, a tɛmɛtɔ mana tɔɔrɔ ye mɔgɔw kɔfɛ, a b'a cɛ ka bɔ yen. Ŋɔni filɛ, ne kɔni y'a ye, mais a bɛ se ka kɛ ne kɔmɔgɔ ma ye. Ɔ, mɔgɔ min bɛ ŋɔni tɛmɛ mɔgɔw kɔfɛ, o kan ka mɔgɔw ka citerne jeni. Est-ce que o kan ka mɔgɔw ka nafolo tiɲɛ? Est-ce que o kan ka ayiwa mɔgɔ kɔ tiɲɛ? Est-ce que o kan ka walimuso daraki? Est-ce que o kan ka nin kɛ? Donc silamɛya yɛrɛ programme bɛɛ ye kisi ani tanga ye, ani k'a yira an na an bɛ kun dugukolo in sanfɛ. Silamɛya ka laɲiniba ye. Donc silamɛya ka tɔɔrɔ tɛ se maa si ma. Abadan. Silamɛya ka tɔɔrɔ n'o sera mɔgɔ ma dɔrɔn, silamɛya yɛrɛ programme b'a yira k'o tigi soit a ma silamɛya faamu, silamɛ ɲuman tɛ, silamɛ tɛ. Kira yɛrɛ y'a bange k'a fɔ ko almuslimu, Abdullahi bin Amr bin al-As ka hadithu la, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Silamɛ de ye mɔgɔ ye, mɔgɔ min ni silamɛw kisira a nɛn tɔɔrɔ ma, wa u kisira a tɛgɛ tɔɔrɔ ma. Donc silamɛ o silamɛ de bi bɔ i yɛrɛ la ka i silamɛ ɲɔgɔn tɔɔrɔ ni tɔgɔ ni tɛgɛ ye ni nɛn ye, ko siga foyi tɛ a la, ko o tɛ silamɛ ye, wa o sigiyɔrɔ o kana sigi ka silamɛw ka lisi, k'a tɔgɔ ye silamɛw ka lisi la lahara dɔ don. O exemple caman de bɛ minnu ye mɔgɔw dɔgɔya, minnu kɛra sababu ye ka tɔɔrɔ se mɔgɔw ma. Ni Ala kira ko k'o tigilamɔgɔw k'u to Madina kɔnɔ, k'u to seli la ale kɔfɛ, k'a yira ko silamɛw tɛ, wa ko innaha finnar. Muso fatura, u ko k'a bɛ tu'dhi jiranaha. Sigiɲɔgɔn tɛ yen min m'a fɔ ko a sigiɲɔgɔn tɔɔrɔla don. Kira ko ko innaha finnar, k'a bɛ tasuma la. Donc o b'a yira an na k'a fɔ ko silamɛya bɛɛ lajɛlen de ye ka i se i yɛrɛ ka kisi i yɛrɛ tɔɔrɔ ka o maîtriser a kana se mɔgɔ wɛrɛ ma, o de ye silamɛ ye. Min lisanihi wa yadihi, a tɛ nɛni cogo min, a tɛ buruja cogo min, a tɛ kɔrɔfɔ ten, wa siga foyi tɛ a la, a kan ka kisi i tɛgɛ fana tɔɔrɔ ma. Donc silamɛ ɲuman o de ye mɔgɔ ye, mɔgɔ min ni a tɔɔrɔ tɛ se mɔgɔ si ma, o de ye silamɛ ye. Ala k'an fara silamɛ ɲuman. Amin ya rabbal alamin. Cheikh Hassan, nin faamunen, an y'a faamu k'a fɔ silamɛ ye basigi diinɛ de ye, min ka tɔɔrɔ tɛ se maa ma, a ka tɔɔrɔ tɛ se maa wɛrɛ ma. O kɔrɔ ko silamɛya ni waati bɛɛ bɛ taa. Est ce que silamɛya kɔnɔ, est ce que fɛn bɛ silamɛya kɔnɔ min bɛ silamɛya sariya yɛrɛ kɔnɔ, est ce que silamɛya yɛrɛ kɔnɔ fɛn b'a kɔnɔ min bɛ tɔɔrɔ lase hadamaden ma, min bɛ tɔɔrɔ lase hadamadenya ma wa? Wallahi silamɛya sariya kɔnɔ o tɛ se ka kɛ o, parce que ni jateminɛ dɔw b'a yira. Silamɛya ka san 1000 ani kɔ kɛ munumunu na ta diɲɛ kɔnɔ, ɲinɛ ma k'a kɔ, don o don dɔ bɛ fara a bonya kan, juguw bɛ k'u ka k'u di a mɔ ɲɛfɛ, u b'a d'a mɔ kɔfɛ, mais halisa silamɛya in b'a ka silamɛya in na. A secret belebele dɔ de ye Usumani, k'a yira k'a fɔ silamɛya nana ka message fɔlɔ min tracé, o de ye ka adamaden ka yɛrɛma hɔrɔnya d'a ma. A b'a fɔ adamaden i tɛ kɛ hɔrɔn ye fiyewu fo ka taa sɔrɔ e bɛ tɛ fɛ tɔɔrɔ min ka i sɔrɔ, i kana kɛ o tɔɔrɔ kɛbaga ye ka kɛ i sigiɲɔgɔn la. Donc silamɛya ka sirru n'o y'a ka secret ba dɔ ye, o bɛ tiɲɛ yɛrɛ la a ka programmation na. Silamɛya ka lamɔ bɛɛ lajɛlen bɛ munumunu fɛn min kan, karisa min man di ye kana sɔn i k'a kɛ mɔgɔ wɛrɛ la, karisa hali ni baganw ni ɲɔgɔn cɛ i ka da la k'a fɔ n'i y'olu tɔɔrɔ i ni Ala bɛ ɲɔgɔn na, wa i ka da la k'a fɔ n'i y'i sigiɲɔgɔn tɔɔrɔ, a kɛra i silamɛ ɲɔgɔn ye o, a ma kɛ i silamɛ ɲɔgɔn ye o, a kɛra diinɛ wɛrɛ mɔgɔ ye o, i ni Ala bɛ ɲɔgɔn na. Donc silamɛya ka sirruba bɛ nin de la. Stéphanie Risman, u b'a wele silamɛya dɔnbagana dɔ don, islamologue don. A ko ko silamɛya ye a yira k'a ni diinɛ tɛmɛnenw caman mɔgɔw tɛ kelen ye a jogo ɲumanw na. A lajɛ silamɛw donna Palestine don, o y'a sɔrɔ kurazadiw kɛra, mais silamɛw donna ko hali sɛ ma faga. Alors que maa dɔw donna o waati, an t'a fɔ k'a fɔ u b'u ka diinɛ yɛrɛ représenter, u bɛ jogo juguya de représenter, u ye fɛn o fɛn bɛ bouger u y'a bɛɛ faga. Mais silamɛw donna a kɔnɔ ka tila u ɲɔgɔnna diinɛ wɛrɛ mɔgɔ minnu bɛ yen k'olu bonya k'u karama. Khalifa yɛrɛ tilala tuguni ko a ye taa tile di karisalakaw ma, ninnu de ta don. Allahu akbar. Donc vraiment silamɛya ye ɲɛda mun yira, a depuis san 25 fɔlɔ a ye diɲɛ minɛ. Kosɛbɛ. Ka continent dépassé, o bɛɛ b'a yira k'a fɔ ko a lasili ye de ninnu lamɔna k'a yira k'an ka tɔɔrɔ kana se mɔgɔ ma. Ni mɔgɔ min nana ɲɛda wɛrɛ yira o la, ka fɛn wɛrɛ yira, i ni i tɛ silamɛya cadre kɔnɔ, i bɛ sɔrɔ i bɛ mission wɛrɛ la min tɛ silamɛya ka mission ye. Mission min bɛ silamɛya la, o de ye k'a fɔ ko jɔn i kana sɔn i tɔɔrɔ ka mɔgɔ sɔrɔ fiyewu. Wa Ala kira yɛrɛ jogo kun ye sallallahu alaihi wa sallam, a denw, a mɔdenw, a ima ninnu ka fara seba sanuma ninnu kan, o bɛɛ lajɛlen jogo de kun ye u ka tɔɔrɔ tɛ se mɔgɔ ma. Wa u ni silamɛw ni Pascal b'a fɔ an ɲɛna k'a fɔ ko ka diinɛ wɛrɛ mɔgɔw sɔrɔ silamɛ jazira arabiya kɔnɔ, n'i taara Irak, hali n'i taara Saudiya la, hali n'i taara Yemen ninnu kɔnɔ, ka diinɛ wɛrɛ mɔgɔw sɔrɔ yen depuis san 1000 ni kɔ, k'o bɛɛ b'a yir'i la k'a fɔ ko minnu fɔlɔla ka na n'u ye silamɛya principe ta, walahi u ma kɛ mɔgɔ jugu ye. Wa miiriya min bɛ dɔw la bi k'a kɛ i n'a fɔ maa wɛrɛ tɛ yen ni anw tɛ, maa wɛrɛ man ka kɛ yen ni anw tɛ, k'u tɛ fɛn ye min tun bɛ anw jogo la ka kɔrɔ. Dalilu bɛɛ b'a yira, i bɛ taa diinɛ wɛrɛ batu yɔrɔ sɔrɔ san ba yirika, mais a b'a an ka silamɛ jamana protégelen kun. Bal sara kun bɛ bɔ Baitul Mal la ka di u ma k'u kɔlɔsi k'u tanga. Donc o de ye silamɛya ye. Ali bin Abi Talib ka kumakan sanuman bɛ yen, yahudiyakɛ min n'a kɔrɔ la ni kɔ kun t'a bolo, a ko nin bɛ mun ɲini yan n'aw tɛ dɔ bɔ Baitul Mal la ka d'a ma, k'a ta en charge silamɛya Baitul Mal la. O de kun ye silamɛya, o de ye silamɛya ka, ayiwa, radiyallahu ta'ala Ali bin Abi Talib alayhi salam, o de ye silamɛya ka laɲini ye, a n'a ka principe ye, principe min ni diɲɛ ye silamɛya dɔn ni o de ye, silamɛya warala ni o de ye. Mais ka n'a kɛ bi, Ustaz Usman, n'i nana an yɛrɛ ka littérature la, n'i nana an ka jamana kɔnɔ, bamanankan dɔnbaga bɛɛ b'a fɔ silamɛya, c'est-à-dire a diinɛ tɔgɔ dɔrɔn tɛ, sɔnnɔgɔya kalima de don. Ni mɔgɔ nan'i ma, i b'a fɔ na ko karisa bamanankan na, i bɛ fɛ an k'a fɔ silamɛya la, ou bien i bɛ fɛ an k'a fɔ kafiriya la? N'an k'a fɔ silamɛya la, a kɔrɔ tɛ dɔrɔn k'i ka n'an k'a fɔ arabukan na ou bien diinɛ kuma la, non, n'an k'a fɔ nɔgɔya la, parce que silamɛya yɛrɛ dɔnnen don ni nɔgɔya ye. Ne den karisa ye silamɛ ye kosɛbɛ n ka du kɔnɔ, a kɔrɔ tɛ ko tɔw ye kafiri ye dɛ, a kɔrɔ de n'i ye fɛn fɛn faamu, a t'a ta sara, wa mɔgɔ ɲuman don, ani mɔgɔw bɛ ko la jogo ɲumanya, silamɛya dɔnnen n'o de ye. O de la kira ka hadisu bɛ yen, o yɛrɛ bɛ an ka baro in tɔ bɛɛ tracé, n'o ye Abu Hurera ta bɛ hadisu min lakali, k'a fɔ ko Adabul Mufrad, n'o ye Bukhari yɛrɛ, o tigi nana, Abu Ya'la al-Bazzar o fana nana ni a ye, Al-Imam al-Bayhaqi nana n'a ye, hadisu in lakodɔnnen don kosɛbɛ. Innama bu'ithtu li utammima makarima al-akhlaq, ne kira cikun wɛrɛ foyi tɛ ne na. C'est comme si n'a nana mission principale min bɛ ne na, mission wɛrɛ, mission ba min bɛ ne na, ko ne nana o kama. Innama bu'ithtu li utammima makarima al-akhlaq, ne ma ci foyi wɛrɛ kama. Innama adatu hasr, innama bɛ min yira, o de ko ko wɛrɛ foyi tɛ yen min kɔfɛ, ne cira fɛn min kama, o de ye ka na maabaya juguw dafa. An b'a traduit kuma dɔ la ko jugubaw, makarimu, makuruma, o kɔrɔ de jugu min bɛ maabaya se mɔgɔ ma, ka i mɔgɔ ɲɔgɔn ye hali ni silamɛ tɛ k'a dɛmɛ, a bɛ mun se i ma Usman? A bɛ maabaya de se mɔgɔ ma. Jugu minnu bɛ maabaya se mɔgɔ ma, jugu minnu bɛ tanu se ma, jugu minnu bɛ karama se ma, o de la Muwatta ka lafzu la, bu'ithtu li utammima husnal akhlaq, ne cira de ka na jogo ɲumanw bɛɛ lajɛlen dafa, ka na maabaya ani jogobaw dafa. Bon, diinɛ min cira o la, o diinɛ tɛ se cogoya si la ka yamaruyali kɛ ni mɔgɔ tɔɔrɔ ye. O diinɛ tɛ se k'a fɔ k'a ye bamuru ta ka taa mɔgɔw faga. O diinɛ tɛ se k'a fɔ cogoya si la i t'a bin mɔgɔw kan, a ye jamana bila paralysie kɔnɔ. Walahi, o tigilamɔgɔw tɛ ka o diinɛ ko waleya, olu bɛ mission wɛrɛ la. Donc fo o yɔrɔ de ka faamuya. An bɛ Alahu taala deli, Ala k'an bɛɛ sababu. Diinɛ min yɛrɛ fana bɛ a fɔ ko muso dɔ, kira ko ten ko dakhalat imra'atun nar fi hirrati, a yira Ala ye jahanɛmɛ zumɛ ka yira Ala kira la, k'a yira a la sigibaw la ko an baw ka hakɛ to, muso dɔ donna na, dakhalat fi hirrati, a donna jakuma de kama. فلم تطعمها ولم تسقها ولم ترسلها لتأكل خشائش الأرض. أم دومني دامو أما جي دامو أياسري فوجك ما تراسا وإنها في النار. الله أكبر. Dina min bɛ nin hakilina di mɔgɔ ma, k'a fɔ a ye i bɛ se ka don jahanɛmɛ na, i ka ɲɛnamaya san 60 san 70, i ka baara bɛɛ bi tiɲɛ i jogo kolon kelen kan, parce que a ka tɔɔrɔ sira dantanfɛn dɔ ma, hadamaden tɛ dɛ, mais jakuma, dantanfɛn, jakuma, an balimaw ɲaro jakuma. O diinɛ min b'a fɔ ko mɔgɔ donna jahanɛmɛ na jakuma kama, o bɛ se k'a fɔ cogo di ko mɔgɔ ka mɔgɔ dɔ kan tigɛ, mɔgɔ ka mɔgɔ dɔ ka nafolo tiɲɛ, k'o bɛ taa alijinɛ na? O ti faamu. Donc diinɛ ɲɛda ɲuman a bɛ sɔrɔ a tɔgɔ ye di kalan fɛ, a bɛ sɔrɔ a sɔrɔ yɔrɔ ɲuman fɛ, mais a ti balan na, parce que a bɔ yɔrɔw dɔnnen don, faamu minnu b'a la a dɔnnen don, laɲini minnu b'a la a tracélen don, a dɔnnen don. An bɛ Alahu taala de deli, Ala k'an ka jamana kolo suma, Ala ka diɲɛ yɛrɛ kolo suma. Amin amin. Imam Hassan, an ka waati tɔ man jan, kuma kuncɛ kuma jumɛn bɛ, surtout ka bi an ka jeunesse n'o ye silamɛ denmisɛnninw ye, k'u su k'u kɛ u ka diinɛ kalan, u k'u ka diinɛ ɲɛɲini k'a dɔn, ani ka kuma kuncɛ kumaw d'an ma? An bɛ suli fɔlɔ min kɛ jeunesse la, o de ye tiɲɛ yɛrɛ la ka repèrew lajɛ, repèrew la ɲuman dɔ ye, walahi Ala b'a dɔn, an bɛ minnu fɔ a bɛ bɔ an dusukun na, repèrew la ɲuman dɔ ye, Ala belebele dɔ ye, Ala sɔnna ka anw ni nin nɔrɔba bɛɛ ka Seyidi Cherif Ousmane Madani ɲɔgɔnna di an ma. A bɛ diinɛ kuma fɛn fɛn fɔ an ye, a bɛɛ bɛ bil hakili la, k'a tɛgɛ ɲɛsin k'a fɔ jeunesse ye fana, an k'ale lajɛ, an ka sira ɲuman ta. Diinɛ kan ka minɛ maaw la, maa minnu ni ayiwa o ye diinɛ yɛrɛ référence ye, san biiri ka A bɛ ka baara min kɛ, a bɛ ka yiri minnu turu, f'an k'olu ɲɔgɔnnaw lajɛ. An kana taa ɲɛbɔ mɔgɔ si ka silamɛya fɛ, an kana taa ɲɛbɔ mɔgɔ si ka culture fɛ, an kana taa ɲɛbɔ n'olu dimina cogo min f'anw ka dimi ten, n'olu yɛlɛla cogo min f'anw ka yɛlɛ ten, n'olu ye min dun f'an k'o dun, n'u ye don fini min don f'an k'o don pour que an ka kɛ silamɛ ye. Non, nin kɛlɛ in ani nin tracé-ba, Ala ye mɔgɔw d'an ma, Ala ye nɔrɔw d'an ma minnu ye nin yɔrɔw yira an na kosɛbɛ. Walahi ladim, ni lutte bɛ yen, ni sira bɛ yen, ni nɔrɔ bɛ yen minnu ye ninnu yira an na jeunesse la, vraiment a dɔ ye a Seyidi Cherif Ousmane Madani Haidara, a n'a ɲɔgɔnna, a n'an ka salafu n'an ka maakɔrɔba minnu tɛmɛna, an ka tarikatigiba minnu tɛmɛna, olu bɛɛ ye diinɛ yira an na. Ni yirana min ye, o de ye k'a fɔ ko violence t'a la. Cɛ kelen a bɛ cɛ 100 balo, cɛ kelen mɔgɔw bɛ fara ɲɔgɔn kan ka n'a fɛ yen, a bɛ kumakan sanu, karisa i bɛ Ala dɔn wa, taa kɛ nin, a bɛ ɲɛ, a di Ala ma. Mais mɔgɔ minnu bɛ an su k'a fɔ ko fo an ka taa ni sira jugu de ye, o tigilamɔgɔw tɛ Ala dɔ ye, Ala mɔgɔw tɛ, Ala kira mɔgɔw tɛ, sallallahu alaihi wa sallam. Donc jeunesse mago bɛ repère la, o repère la belebele Ala y'u da dɔw di an ma, u bɛ balo la. An bɛ Alahu taala deli, Ala k'an kɛ khayra khalafin li khayri salafin. A filanan ye min ye, o de ye vraiment an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma, an kana sɔn mɔgɔ si ka silamɛ denmisɛnninw bila ɲɔgɔn na, mɔgɔ si ka silamɛ communautéw bila ɲɔgɔn na. Surtout an ka Mali sigi in ka di kosɛbɛ, an bɛɛ lajɛlen tɛgɛw dilen don, mun ye tarikatigi ye, min ye sunna, mun bɛɛ tɛgɛ dilen don ɲɔgɔn ma. An ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma, an ka épreuve latɛmɛ. Nin épreuve ninnu a n'a lajarabiliw waatiw de don, waati min a bɛna mantɔn bɛɛ lajɛlen na, a bɛna nation bɛɛ lajɛlen na. Ne b'o de fɔ jeunesse bɛɛ lajɛlen, k'a deli Ala fɛ, Ala k'an bɛɛ sababa ma, Ala ka jamana kolo suma, Ala k'an kisi, Ala k'an tanga, Ala k'an ɲɛmɛ an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ ninnu na, Ala k'an ɲɛmɛ an ka cɛkɔrɔba ninnu na, Ala k'an ɲɛmɛ an ka ayiwa karamɔgɔba ninnu na, ya rabbal alamin. Ala k'an to kulu la, Ala ka jamana kolo sumalen to, ya rabbal alamin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi. Inshallah. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. بسم الله الرحمن الرحيم. وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. اللهم استجب لنا ونجنا يا رب العالمين من الغم. اللهم سألناك بنبيك وبآل نبيك أن تنجينا من غمومنا يا رب العالمين. وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Silamɛya min ni an bɛ a kɔnɔ, o ye silamɛya min maaw wele ka taa basigi de ma. Ala kira sallallahu alaihi wa sallam a y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ ka maaw wele ka taa basigi de ma, ka maaw wele ka taa hakililatigɛ ma, ka maaw wele ka taa danaya ma. A ye ala kira sallallahu alaihi wa sallam a ye dugu minnu minɛ ka don ka dugu minnu minɛ k'a kɛ silamɛ dugu ye. Misaliyala Makan, fatuhu Maka bɛ kɛ don min na, ala kira donna Maka don min na sallallahu alaihi wa sallam, a ma don ni tajuru sara ye, a ma don ni violence ye, a ma don ni ka maaw hakili wuli, nka a donna ni kumakan de, kumakan min bɛ maaw hakili sigi, kumakan min bɛ maaw basigi, ka garantie di mɔgɔw ma an ka tɔɔrɔ tɛna s'aw ma. Silamɛ fila yɛrɛ fana ka tɔɔrɔ tɛ se ɲɔgɔn ma, silamɛ ka tɔɔrɔ tɛ se hali diinɛ wɛrɛ mɔgɔ ma, hali taabolo wɛrɛ mɔgɔ ma. Kuma tɛ a ɲɔgɔn silamɛ, kuma tɛ a ɲɔgɔn hali dantanfɛn, kuma tɛ a ɲɔgɔn silamɛ. Silamɛya ka basigi taara se yɔrɔ la, hali dantanfɛn minnu dagara an ye k'an ka kan tigɛ k'a sogo dun, o kan tigɛ cogo silamɛya ye nɔgɔya daw kɛ o la, ka ɲɛfɔli ɲuman kɛ o la, o ka kɛ ni kɛcogo ɲuman ye walasa i bɛ ka bagan min faga, bagan in kana tɔɔrɔ. Silamɛya min an lakalanna silamɛya min na ka se fo nin niveau la, an kan ka faamuyali kɛ o kɔrɔ ko silamɛya ka tɔɔrɔ man ka se foyi ma, hadamadenya foyi ma, danfɛn foyi ma. Silamɛya fana nana de an k'an ka comportement falen, k'an ka jogo ɲumanw ta. Jogo ɲuman fɛn fɛn bɛ yen ni a bɛ hadamadenya kɔnɔ, nin bɛɛ lajɛlen silamɛya dɔ de ye. Silamɛya yɛrɛ sigilen bɛ jogo ɲumanya de kan. Jogo ɲuman ti maa min na, jogo ɲumanya dɔ de ye k'i hadamaden ɲɔgɔn gasi sigi, i kana fɛn kɛ a la fɛn min tɛ ku i yɛrɛ fɛ, i kana fɛn fɔ a ma fɛn min fɔli tɛ ku i yɛrɛ fɛ, wala i ka tɔɔrɔ kana s'a ma, i nɛn tɛ, i bolo tɛ. Nin de ye silamɛya yɛrɛ yɛrɛ, nin de ye basigi silamɛya. Ala kira nana ni silamɛya ye, silamɛya min tiɲɛ ta an faw na an mɔkɛw kɔ, o de ye nin ye. An bɛ Alahu taala deli a faamu cogo ɲuman, Ala k'a nɔgɔya an n'aw bɛɛ lajɛlen. Jamana in bɛ degun min kɔnɔna la, jamana in bɛ gɛlɛya min kɔnɔna la, an bɛ Alahu taala deli degun ni gɛlɛya in Ala k'a wuli ka bɔ an kan, Ala k'a ta ka bɔ an kan. Cheikh Hassan, an bɛ i fo k'i waleɲuman dɔn, ka dugawu kɛ i ye, ka dugawu ɲini i fɛ, ka segin k'aw yɛrɛ fana fo ka aw waleɲuman dɔn, aw minnu tɛ sɛgɛn, aw tɛ ɲinɛ waati si la ni jamukan in tɛ fɔ aw kɔ. Diinɛ baro Jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan, an bɛ Alahu taala deli an ni aw ye, Ala ka sigida nataw yira an ni aw bɛɛ lajɛlen na. Wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.